tout le monde. Mali ale ni Tunisie bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye CAN U17 donc olu baara hukumu kɔnɔna la fɛn min ye quart de finale Mali ni Tunisie bɛ kari ɲɔgɔn na a yɛrɛ b'a dɔn donc Mali kɔni ale sera ka match 2 gagné match de poule kɔnɔna na donc ka match 1 perdre Tunisie fana bɛ ten a ye match 2 gagné ka match 1 kɛ ligne ye donc o b'a yira k'a fɔ a match ma nɔgɔn donc équipe 2 ninnu n'u fanga bɛ ɲɔgɔn na an bɛ se k'a fɔ cogo la donc Mali mais an ka point fort Tunisie olu ka défense olu y'a yira k'a fɔ ko kolo ka gɛlɛn donc contre Sénégal a yɛrɛ b'a dɔn Sénégal fana ballontan ka ɲi mais olu ma se ka but dɔ la mais an ka attaque fana fɛn min ye Dju Bomba donc match 3 kɔnɔna la a sera ka but 3 dɔn donc o b'a yira k'a fɔ attaque mun de don a mana gɛlɛya cogo cogo donc ale b'a ta sɔrɔ ka dɔn donc match 3 buts déjà donc ce n'est pas donné tout le monde. An ka joueur filanan donc n'o ye Seydou Dembélé donc Ivoirien y'a essayé ka jouer datugu a da la donc ka pour que a kana yɛrɛ sɔrɔ match na cogo mais bɛɛ la bɛɛ n'a ta donc a jouera ka ɲa j'espère que est-ce que a ye but yɛrɛ dɔn o match la donc a mana tiɲɛ cogo cogo ale kɔni donc i mana jouer a bɛ se k'a fɔ ko mina cogo t'a la quoi ne mot donc jouer mana datugu a da la cogo cogo donc a bɛ bɔ cogo sɔrɔ a la donc individuellement il est très fort donc a ka passe fana ka ɲi donc ne bolo nin match na donc a bɛ se ka différence camanba de créer nin match na pour que Tunisien a bɛ se k'u mago sa Tunisien u b'ale de k'u ka cible principale ye mais o bɛɛ n'a ta donc j'espère que o yɛrɛ de bɛna kɛ u mago sa parce que u b'a essayer k'ale de datugu donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ye Mali ka match ta k'a lajɛ donc nin match 3 ninnu na ale de brillera ka ɲa donc u b'a essayer ka jouer datugu ale de ta donc u b'ale de kɛ u ka l'homme de cible principal ye donc Tunisien b'u base ale de kan donc o fana j'espère que ni an ka entraîneur fana mana sɔrɔ o la o de kan ka kɛ sababu ye ka Tunisien mako sa fait que u b'a fɔ ko Mali ka ballon fanba bɛ bɔ ale de ka yɔrɔ la o fana de kan ka kɛ sababu ye k'u mako sa donc parce que an b'a dɔn Mali a mana kɛ cogo cogo joueur wɛrɛ bɛ yen o bɛ joueur wɛrɛ yɛrɛ donc an b'a dɔn talent camanba de b'an ka équipe in kɔnɔna la donc o fana bɛ kɛ sababu ye déjà u tɛ se k'a lajɔ yɛrɛ déjà milieu terrain fana la Sisi ɲɛnaman b'an bolo donc a yɛrɛ bɛ Mali ballontan kɔni Mali milieu surtout Sisi ko la donc mɔgɔ t'an bɔ o formation na Mali milieu ba fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen donc a bɛ Sisi ɲɛnaman camanba de bɛ bɔ Mali ka formation ninnu kɔnɔna la et puis kɔsa in fana la donc attaquant farala o kan donc an ɲɛ b'a la attaquant ɲɛnaman b'an ka former ka j'espère que an ni Côte d'Ivoire ka match na donc entraîneur a y'a ka leçon caman tiré o match na donc erreur minnu kɛra o match na o erreur tɛ ɲɔgɔnna tɛna kɛ ni tuguni donc j'espère que o yɔrɔnin faamuya surtout an b'a dɔn erreur camanba de kɛra n'o tɛ jouer kɔnɔna la donc an ka équipe in tun ka ɲi et puis entraîneur fana ye tactique changer donc match 2 ninnu tɛmɛna a tigɛra tactique mun na a ma jouer tactique na déjà j'espère que a tɛna sigi o ɲɔgɔnna kɛ tuguni donc a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ équipe in déjà an tun qualifielen don a bɛ se ka kɛ donc entraîneur y'a essayer ka fɛn dɔ essayer pour que en cas donc j'espère que a tɛna sigi o ɲɔgɔnna ni sena donc a bɛ baser équipe ka point fort kan donc a kan ka baser o dɔrɔn de kan a kana essayer k'a fɔ ko k'a bɛ baara gɛlɛya yɛrɛ bolo équipe ka point fort ye mun ye dɔrɔn donc a ko fɛngɛ a ko bila sen kan dɔrɔn donc n'ala sɔnna ma an bɛ se ka match gagner facilement donc ne ɲɛ b'a la au moins 2 buts d'écart donc an bɛ se ka Tunisien ninnu to la donc Tunisie kɔni ka Mali ti fo n'a kɛra tir au but ye donc tir au but kɔnɔna donc ne bɛ siran o yɔrɔnin ye j'espère que an ka mɔgɔ an tɛna sɔn o yɔrɔ ma puis 19h de don donc an ka dugawu kɛ ala ka match sebaya ta ka di an ka denmisɛnninw ma donc a yɛrɛ b'a dɔn minnu b'a fɛ ka match lajɛ ka k'u ka chaîne YouTube donc olu b'a la olu bɛ match bɔ et puis Rotem ni ma fili Rotem fana bɛ match labɔ donc puis 19h de don an bɛ dugawu kɛ walasa an ka équipe bɛ se ka qualifier cogo min na déjà Burkina ale ni Maroc olu qualifiera donc an ka video tɛmɛnen n y'a yira k'a fɔ ko nin équipe Burkina ye favori ye Maroc ye favori ye Mali fana ye favori ye donc Côte d'Ivoire fana ye favori ne dalen bɛ nin équipe ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka qualifier ka taa demi-finale la ni surprise ma kɛ